a dun kɛra cogo di n'aw bɛ ka ɲɔgɔn gɛn fo ka na yɛlɛ ne yɛrɛ sen kan. A ye mun kɛ a b'a dɔn. E bɛ se ka ne bila mission na cogo di k'e t'o wari di? O mana ko ye. Mission? Ah bon? Ne ma fɔ n t'a di dɛ. N ma wari de sɔrɔ fɔlɔ. Amala. Mission. O mun mission ye? Maître. A ko de ko ne jɔ sa 8,000 ta. Ni ba cɛ n tɛ mana ko la. N b'a kɛ 10,000 k'a d'i ma. A to tile fila in na ka tɛmɛ dɔrɔn a banna. Grand maître yɛrɛ y'a seri. Amala. Petit. I kɛ pewu. I ka wari bɛ d'i ma n'Ala sɔnna ma. I ka kuma fɔ. Ne ko ten. N bɛ semaine kelen de d'i ma. Semaine kelen yɛrɛ ka jan. 3 jours. Amala. Awɔ. I bɛ taa ka wari d'a ma. N'a ma d'i ma, i bɛ n sɔrɔ n ka bazɛrɛn na. I ka kuma faamu wa? Aw yɛrɛ aw ta ye bilakoroya de ye. Aw bɛ se ka mission kɛ cogo di ka ne GP to cɛkari kɔnɔna na ne tɛ bɔ foyi kalama. Cela veut dire que trompe ta aw la tuguni quoi. Hein? Y'an bila dɛ. Bilakoro in. Amala. Mission jumɛn de tɛmɛna e ni Petit ni ɲɔgɔn cɛ? Ayi JP an kun bɛ ci dɔw de la dɔrɔn bon ale pressé la ne ma de sinon mission jugu tɛ quoi. Vraiment merci JP n diyara n ye trop n diyara n yɛrɛ yɛrɛ de Ala b'i sara. Ala ka ni sara cogo di? O mun bilakoroya kan e da. Yɔrɔ ne ye e ladi ne y'a fɔ i ɲɛna e yogotan i bɛ problème dɔ de la. N'i tɛ musoko affaire la i bɛ wariko affaire la. N bɛ min f'i ɲɛna 3 jours i ka Petit ka wari ɲini ka taa d'a ma. I ka kuma faamu wa? N y'a mɛn JP. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Nin y'a kɛcogo de ye tantɔ. Ne ye labila. Ayi. Ou bien mun de bɛ yen? Foyi. Foyi. Ne ko n k'e ka taa. I bila paix la sa. Ne tɛna s'i ma. I ka kuma faamu wa? Nka fais très attention. Amala, fais très attention. Mɔgɔ y'i yɛrɛ de ye. Ni ne ye ko k'i la sisan dɔrɔn u b'a fɔ ko ne bagar'i ma. K'a sɔrɔ aw si tɛ ɲuman kɛ. E ju taga bɔ yan. Bilakoro in. À toi, mon amour, ma bien-aimée, ne m'abandonne pas, mon amour, ma chérie. Je pense à toi, mon amour, ma bien-aimée, ne m'abandonne pas, mon amour, ma chérie. Quand je suis dans mon lit, je ne rêve qu'à toi, et quand je me réveille, je ne pense qu'à toi. Oh my. Oh my God, I'm sorry, la wa, we are seeing the wili. Ne gagnant fena mun ka jugu ni so ye. Ni Ala ni kira de cɛ. O jumɛn? J'espère que me dɔ sɔrɔ a la kɔ. E bɛ fɛn sɔrɔ a la mun ka jugu ni dɔ ye. A bɛɛ ni Ala de cɛ. Ayiwa. N dafiyɛ dɔrɔn ma ye. Je pense à toi, mon amour, ma bien-aimée. Ne m'abandonne pas, mon amour, ma chérie. O ye n ye kɔkɔni kala. I ye kɔkɔni kala. I jɔ ka n sɛmɛ fɔlɔ. I b'a kalama de k'a fɔ k'a sɔnna. Jɔn sɔnna? N ko Zena de sɔnna. N ko layi ma se ka sɔn ni kuma ye quoi. Zena taara ne sigilen sɔrɔ o don o n ka da la n bɛ n ka tewuli la. Ka girin k'a fɔ dɔrɔn ko ne ka yafa ale ma. Hali ni sara a ka ko bɛɛ lajɛlen na. Zena y'o kɛ? A bɛɛ ni Ala cɛ. Walayi. Ayi ne ma sɔn. Zena tun ni dalen bɛ fɛn minnu kan shooting ko ni a tɔgɔ photo ba ninnu ambiance ba ninnu
Zena jɛna o bɛɛ kɔ. N ka jɛda bɛɛ de kɔ. Ayi Varan i jɔ. E taara ko dɔ de kɛ wa ou bien Zena ye nin bɛɛ de to yen. Ayi Varan e ka dɔ ɲɛfɔ ne ɲɛna nin kan. Sinon ne ma da nin na. Mun de kɛ mun ne ma foyi de fɔ a ye koyi. N ko fɛn in yɛrɛ balila ne la. Walahi ne ma tellement que ne ma se k'a sɔrɔ ni kuma ye quoi. N yɛrɛ tun t'a dɔn n bɛ mun fɔ a ye yɛrɛ. Walahi mais j'ai essayé de la répondre. N'a essayé ka n'a hakili yira ɲɔgɔn na. Encore une dernière fois. Bon. A ko ne ma ko hali organisation ni fɛn ninnu k'a bɛɛ de to yen nɔ. Walayi cɛ mais an yɛrɛ ka denmisɛnnin ninnu m'a f'i ye. Olu to yen nɔ. Olu kɔni olu bɛ tantɔ de walayi. Ok cɛ aw da de sa aw t'a ɲɛ tɛ ne ni Latifa la kuma la a t'a to a ka ne ka kumakanw de mɛn wa. Gacɛ. Mais ninnu tɛ mɔgɔ content ni dɔn quoi. Latifa. Ajiwani ɲumana n ko nin ko in banna ka ban. Wa jama sɔnna ka ban ko in ɲɛna ka ban. Hali organisation ko mun n'a y'a to n bolo n kalela ala la n bɛna surprise kɛ k'a yira maaw la i ma sigi ni surprise min ye. Surprise kɔnɔ ka dun dɛ. N bɛ min f'i ye fana ka nafa k'i bɛ tɛmɛ Zena la dɛ. Ka tɛmɛ Zena la cogo di. Se de bɛ ne ye wa. Ne b'a dan n ka seni in de la koyi. O seni in dɛ o de bɛna kɛ fɛn dɔ ye maaw ma sigi ni fɛn min ye. Aw kɔni ɲɛ b'o la kɔni. Est ce que ne tɛ sira ɲini. N'a kan ka ɲɔgɔn ye an kan ka fila fila o fɔ. A kɔɲɔkɛ kurani. Latifa kura. Ko je pense à toi mon amour ma bien-aimée. Ne m'abandonne pas mon amour ma chérie. Varan kan bɛ o la. Ala n'o tiɲɛna diyara ne yɛrɛ walayi. Zena ka sɔn. Alhamdulilayi. A ka to ne lajɛ a n'a ka content. Tiɲɛna ko Ala kun ka nin kɛ. I m'a dɔn Varan ni bɛ Zena kan. Mashallah ni ɲɛna yɛrɛ. Sisan denmisɛnninw ka ko ma nɔgɔn. N y'a fɔ Umar ɲɛna fana n ko a ka taa ɲɛ da denmuso in kan. Bon a ye ko to n bolo a ko ne y'a kɛ cogo o cogo k'o ka di ale ye. Bon a ma sɔn ka taga. Bon a ko in bɛ cogo min na a kana kɛ mɛnnenba ye. Ni Umar yɛrɛ ye sira ka ko in yɛrɛ bonya bɛɛ ta k'a sɔn e ta ma o kɔni kɛra o ɲɛna n'a sera ka sɔn e yɛrɛ ka muso ɲini ma o ɲɛna kosɛbɛ ka d'a kan sisan denmisɛnninw u yɛrɛ ko foyi u tɛ se ka foyi ɲɛnabɔ ko f'u yɛrɛ diyaɲɛtaw a dun furu in tɛ laban a bɛ siri dimanche ntɛnɛn i b'a sɔrɔ o bɛ tribunal la donc vraiment n'a kɔni sɔnna e ta ma e yɛrɛ ka muso ɲini ma vraiment ne bɛ n se k'a la a se ka kɛ bi n'o tɛ an mɔgɔkɔrɔba minnu jagora fɔlɔ ka don an ka furu la halisa an to furu kelen na bi mais bi furu jumɛn bɛ bi min ka di n ye n b'o de kɛ cɛ min ka di n ye n b'o de fɛ cɛ man di n b'o fɛ a bɛɛ tɛ laban dɛ a bɛɛ tɛ laban mais ni Umar yɛrɛ sera ka kɛ hakilima ka se ka nin ko kɛ a diyara ne ye kojugu tiɲɛni yɛrɛ la Jɛnɛba Umar maralen don ka d'a kan i yɛrɛ ka i mansa ka muso ɲininen den ka sɔn o la o b'a yira k'a fɔ Umar maralen don vraiment a kɔni kɛra a diyara ne ye kojugu voilà donc n'Ala sɔnna ma an bɛ furusira taama tile filanan Tiɲɛ yɛrɛ la Umar fana waati n'a cogoya don waati tɛmɛnlenw na n ye degun fɛn fɛn min ye Umar la a y'a bɛɛ dɔn n ye nka n kɔni bɛ dugawu min kɛ muso min bɛ ka n'a d'a ma Ala k'a kɛ furumuso ɲuman ye Ala k'o kan bɛn bamusa e yɛrɛ fana bɛ fɔ e min jɔra Umar ka fa jɔya place la n b'i fo o la kosɛbɛ nka hali sisan Ala k'an ta fanga d'i ma n bɛ se kuma min na Jɛnɛba n ko sɔgɔmada in na ne kun ko n ko bɛ safunɛ ne mago jɔra safunɛ na n ko n bɛ n tɛgɛ ko safunɛ na n ma se ka safunɛ n ye folikan min bɔ ka gulo sɔrɔ i b'a lajɛ 200 b'a poche kɔnɔ i bɛ taa safunɛ san i kana bila safunɛ minɛn kɔnɔ awɔ i bɛ to k'olu fɛn ninnu fɔ kana to k'i da giriya i y'a faamuya. Latifa cɛ i nana bɔ n ka lɛsi kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la cɛ n bɛ n ka sunɔgɔ time kɔnɔ e yɛrɛ bɛ fɛ an ka bɔ kun jumɛn de la sisan ne fɛ an ka bɔ kun jumɛn na wa e de y'o e sigilen don yɔrɔ kelen ekɔliso kɔnɔna na i tɛ taa yɔrɔ si tɛ bɔ i bɛ nin yɔrɔ in niveau la yan nɔ tout le temps ne fa il est temps que i fana ka to ka bɔ ka yala yan
i tɛ jinɛ i tɛ wakulo ye i ye adamaden de ye fo mɔgɔw fɛnɛ k'a dɔn de k'i bɛ to ka bɔ mais chaque fois i sigilen bɛ yɔrɔnin kelen o fɛnɛ cɛ man ɲi dɛ an ka taa Yɔrɔ ni e tɛ o cɛ si tɛ yen min bɛ se ka ne labɔ nin yɔrɔ in na a kun ka di n ye bi an k'an sigi an lɛsi kɔnɔ an ka baro kɛ ne y'o de dɔn o de kama fɛnɛ ne fɛnɛ k'i ma k'an ka bɔ an ka taa yala an ka taa n'an ka taa sa i fɛnɛ kuma bɛɛ i kelen sigilen don k'i b'a fɔ ko gɔn kelen na bila o fɛnɛ cɛ man ɲi nɔ dɛ au fait e yɛrɛ ma jaabi di ne ma pupe n'a fakɔrɔba ka ko la bilen dɛ bon o ko in to yen pewu ne ye n sen da o ko in bɛɛ lajɛlen kan n y'a bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ cogo di kɔri ma taa kɛ ni kɛlɛ ye dɛ non kɛlɛ tɛ o parce que ne pupe fakɔrɔba in kan ale bolo ko ale ta de ye pupe ye pupe bangeli ni sisan cɛ tiɲɛ de don a fa tɛ yan o tɛ yan na a ba fana tɛ yan na ala ka ɲinɛ o bɛɛ lajɛlen la nka ne ye jɔyɔrɔ min fa pupe ka ko la ala dɔrɔn de b'a dɔn o ye tiɲɛ nasɔngɔ o kuran sara o ji sara o ne sipe de tun b'a bɛɛ lajɛlen kɛ wa i tɛ min kalama n ka jateminɛ tilara ka boli ko dɔw kan pupe fa in tun bɛ fɛ ka essayer ka pupe nin bɔ duko yɛrɛ la a tun bɛ ka essayer k'o ko in ne ŋanamu ŋanamu dɛ ala ka teli n'a ka cidenw n ko ne ye ŋana de wa ne ye waraba de i ma ko mana kɛ cogo cogo pupe fana nin yɔrɔ bɛ duko in na hali n'a sɔrɔ den musoman de don pupe in du in ka kan nka c'est à dire que n ye n sigi ka n sanse jo ka ko la m'a ye il est malade quoi walahi a kunkolo man kɛnɛ walahi kanu fɔ dɛ i burankɛ don dɛ cɛ buranya fana ma se molobaliya ma koyi walahi n siranna mɔgɔw da yɛrɛ ɲɛ dɔɔni sinon walahi n tun bɛ n don a la a bɛɛ n'a la cɛ an ye kɔlɔkɔlɔ tiritɔrɔ de kɛ pupe ka ko la han non